Kanumbaw filalibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan Yusu Traoré ani sonjalen bɛ ka do fo ningu waleɲumandɔ ye kalo tile 10 ye mɛ kalo do tarata do ka kanumba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ masaramani fo ninga a waleɲumandɔ Yusu ale de bɛ ka do dugujɛ majugu ni maɲuman bɛɛ lajɛlen ye a ti tɛmɛ dugula ka dɔgɔ somo ka kɛnɛ mantorosite yemo bɛɛ nba ne ko gurubinɛba in du mantorosita e ni ne i ka dɔ an bɛ studio bamin dawo kɔnɔ an bɛ bamin yɛrɛ fo gurubinɛba in ka fo ninga a waleɲumandɔ i ka dɔ danti foli min na Yusu ni ye kunnafoni di gafe waati ye a bɛ sɛbɛn faransikan la e ni ne anw sigi kun ye ka se ka bamayɛlɛma maaw ka se k'u ka i ka dɔ tafa caman dɔ o siratigɛ la an kɛn bɛ ka dayɛlɛ sisan arajo caman ye ani caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bonya ni karama kɔnɔ min ye ka dɔ kunnafoni ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛrɛwani arajo fila sɔgɔliman na nin waati in na bɛnkan ale ni danbe a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ jijɛni na arajo danbe sɔgɔliman na nin waati in na ka baarakɛlaw fo ni k'u waleɲuman dɔn arajo yɛrɛ ko sisan mara la bɛnkɛ janginɛ kabini kunungo fo bi an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn a n'a furumuso dan tɛ foli bɛnkɛ janginɛ bɛnkɛ janginɛ kɛ yo ko janyo masa bɛnkɛ ni janginɛ wala janyo masa bɛnkɛ ni janginɛ ni n'o tɛ an bɛnkɛ tɛ an ka bɛnkɛ janginɛ fo ka waleɲuman dɔn an bɛ taa i k'a dɔn ka fɔ nin waati na Welesebugu la min b'i tali kɛ faso kanu lamɛnbaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Kolo Karimu an b'a n'a furumuso fo nin waati na dan tɛ foli min na Yusu an kanuba Badu an b'a fo nin waati na badabada foli an bɛ taa i ka dɔn Selenge Naniko FM Mahamadu Dumuya n'a ka cɛdenw nin waati in na o kɛn bɛ ka nɛgɛ sɛbɛkɔrɔ banba an bɛ Mahamadu Dumuya fo ni ka a waleɲuman dɔn Naro FM mɛ ka foli di pasteur boni waati in na i ka dɔn a n'a furumuso an ma ɲinɛ Mamutu Maliko an b'a fo a ka timinadiya na ka wulikajɔ la i ka dɔn danti foli min na Yusu Buguni kunka lamɛnbaw a b'an ka musokɔrɔba ɲuman ko fɔ i ka dɔn nin waati in na sɔgɔlenba na an b'a fo a ka timinadiya la n'o bɛ tali kɛ Bafandala den furakɛbɔla don an b'a fo ka waleɲuman dɔn Buguni kunka a baarakɛlaw vie bɛ nin waati in na nɛgɛ sɛbɛkɔrɔ banbalen don an bɛɛ ka dɔn Bugunikaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la sanga ani waati i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an bɔra yen an bɛ taa i ka dɔn ka fɔ karɛri kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Isa Kaba yɛrɛ burankɛ la i ka dɔn an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn Amadi Daɲɔ k'a fo nin waati in na Tiɲɛdugu lamɛnbaw k'a fo ka waleɲuman dɔn a ka timinadiya n'a ka wulikajɔ la arajo Dakan bɛ Marakakungo ka Marakakungokaw fo ni k'u waleɲuman dɔn i yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen dɛ n kɔrɔkɛ Abu Boli ala ale ka minji dɔgɔ kɔrɔkɛ dɔ ala ka hinɛ la ala ka da yɔrɔ amina yarabi a kɛra dɔgɔkun dɛmɛli i ka dɔn ala ka hinɛ la Yusu n'an bɔra tuma min na an bɛ taa Keɲebakaw fɛ Danaya FM fulakɛ Sarama Bujalo an bɛ bu fo ni ka a waleɲuman dɔn a ka wulikajɔ n'a ka timinadiya la arajo dɔnba a bɛ karan kofɔ karan zu k'a fo ni ka waleɲuman dɔn ka Keita an ma ɲinɛ i ka dɔn karan tobili kɔ i ka dɔn n'an bɔra tuma min na an bɛ taa Bɛlɛdugu Kolokanikaw fɛ yen arajo islamique baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Yusufu Jabi k'a fɔ badabada foli danti foli min na Abba FM Yuwaru Mohamed Imaïga i ka dɔn le directeur de programme k'a fɔ a ka timinadiya n'a ka wulikajɔ la danti foli min na Yusu n'an y'ale fo tuma min na arajo wan a bɛɛ i ka dɔn Tomiya kofɔ min bɛ tali kɛ a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ nin waati in na Tamani n'o bɛ i ka dɔn Tamanikaw la olu bɛ k'an lamɛn an b'u fo ni k'u waleɲuman ala ni ka dɔn arajo mamilon sababu n'an ye arajo mamilon fo Tamani Kebilakaw fɛ arajo mamilon bɛ nin waati in na kokura an bɛɛ ka dɔn nin waati in na Lagare fo ni ka a waleɲuman dɔn ɲɛmaaba Bekayi badabada Bekayi an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Tisa FM kɔnɔ nin waati in na Sikasokaw ka Bekayi Bamakɔkaw ka Bekayi a fɔ ko Mali Bekayi an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn ka dɔn danti foli min na Yusu n'an bɔra an bɛ taa Fanakaw fɛ Gɛɲɛ ka lamɛnbaw a bɛ MC ko fɔ a n'a ka directeur an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Ganadugukaw ma nin waati in na ala ni arajo waatini sababu Ibrahima Jalo an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na mun bɛ ka lamɛn kapu kɔnɔ ɲɛna nin waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn danti foli min na Yusu 88.5 a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn MC La Joie k'a fo badabada foli i ka dɔn danti foli min na Altaka Dum a bɛ Sikaso ko fɔ an bɛ Sikasokaw fo nin waati in na k'u sɔgɔlenba an na u ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la arajo Jiba FM a bɛ Kati Farajɛ ko fɔ an bɛ a baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn Nema FM Kasaru Yusu nin ye donka dɔ ye sango ta an bɛ bi tarata donya in na
ame bitara ta do ena la josi ki fo ki wale mando o jarane mi awkado alibi ambe fleba ni lameba belajele fo ku wale mando o kaka mi awkado ankanu bawo la se ante kenya olu fo la chogo shila o mi awkado alibi ambe mali barakela belajele ambu fo ku wale mando mi yuka nyema ba mi yogwa katle mi awkado la josi mi awalogol metru wo yentem wo o belajele ya do ka fo awa minye kungo mi mandala gele mi mandala yu bolo jigi wala sa awkado ambargo mi manga mi transition absika matrafa chugo mi upma ambu fo ku wali mando uka o faso de nyumala la se ka nga karamugo fo olumunu mbe je ka wajulu ka nye dongodo ninga ambla sira o la josi awkado ambu fo ku wali mando karamugo la duru kodo de angam sogorba nyumo ya la josi musogoro bi sigi tele koro ka naje ambe ikado ka fo madame Traoré fo ni watina adam sisoko ikado mete de makam sogoroba awere kam sogoroba mba fo ninga awale yumando kanya aja sanogo zernina amba fo ninga awale yumando madame Saltanti Jaba nunu ne buka wati bla ku sigi ka naje sanga ani wati wallahi utana naje tede ambi ka laje do wu marfa be ka ci anda laji opma awaminye awum de sekola mamunum sekola oye awakado dibila barakela oye olu tutma utiye ngaminye awakado ala no lu sababu mo banzoro awakado lafia nyani karama konana mi awakado alftendaw fusendaw l'enfant de Kifoso la josi nigo krafe babulu arajo sirafe mi ikado ne re kroke sedna Umar Keita l'enfant de Kita kuruni budofo joli garçon de fo chebi je anay ebi boyanay la josi ngani réalisation do ngate maka bisa ala ya gundo dama upma awkado sedna Umar Keita ka fo ka wali man do murbobu ko ka z Traoré jara jenabuche la si awkado alebe divula jamando ko kumbo kefa ka ngoloshi kuyate Keza ka mo bijimla upma marndaw kata se tungarama lasi tamura sage tabura olube awakado minyi marketing la lagare ka yamara do akono lagare che ka foka wali mando ba fo ko jikoroba lagare jikoroba o la yosi kuno fo fo ne ba dima ne ya dia mamina ni barka ye indicateur jiro nouveau kuma ne me bi tarata doina yusu kan ta kenya bina kunga de ako minye ka do jigo gwele ate Gabriel Touré la biwa parce que ba ko ni kuma na akoko ninga so ma jefu ika do akoni kunga ngo kibara bebbi alna soro forage sababu nyongo yusu ale ko ni be ka do Gabriel Touré la ambe domine na fo bi la kibara do ko ni soro la ka fo ko jitanya jire tika soro Gabriel Touré la ka kembe sababu ye minye fure ko li yere ko gwele ya par exemple la ko mawbe ku nyu ko furo koro ka to ko yoro mais mi fie mais muna ale na kerasa utsika kivu bado blai Gabriel Touré sampe ka to ko fa fembe afra ko forage sababe o ma lu sengo maya entretien forage entretien febeteno araba de entretien ay o te ministre no te président no Gabriel Touré directeur de noy entretien ne kanga ke parce que ni château c'est ajate mene ni gongo willa pando sanfala o doronte o pompu mi ma kono o bebe lajede o bebe labe na ma labe ka toiti adu yoro bado bamako bibina mali re kono Gabriel Touré do so baybi yusu ko jiko gole ko nimbe furu ka do ku be mo bo ku ka furu ta ka tu ko yoro wore nik bora ngoni fora ninga ajra ikado maula ka be ka do bololo fana samve o fasirike ba ko minye jime kante jime ale ko ni kuma ngoni ka asebenjia o ka ajra ka fo ni ngoni mi sina bi kle damna mambo o yusu ni jate mineke o la fasa je kulu do ma do bombe bi mambe Touré ka fo ko kuma mi fora ikado ko te chien koi o ko be membe bi ka ta ka nyema ko ni segara akoko ni ndala o fasirike ba ko ni ya jira ka foka ko ni ma tika dawdala o ko wati mina ale ko ni ka boy akale ko ni ji afu ya labe note ke afora réseaux sociaux ka jime kante bora de tellement que jime kante ye ko tugo ya ko abora ay nyefolike mais mawku o hakli sigi
abna abe ko abenye ni tlefly na atra nyene ne fleni u ko no jimenti ngalo ndiga boy problème mi fa no attention am rom na ko mi bi ne bo de fo chakeda be awo si ça ne va pas amona ke to ay bo aka tigere yo ma ka baraka no awana bi doka fo ko aka kai doka fo ko ni besina doka ko ay ko ni tesina parce que ke ni nyama tigere nyombulo shini machine ngene ma no tigi bora ko ay ko ne ma fam o te fo yare abana o te fo ble de ne mimbe aya fo jeliaka jimegande du mana fenfe fo gabra toure ko la mana fenfe fo jamana ko ina el haji do atinga lundi gere el haji do o yusu ni ko ngonne besina ni watina ko ma tika dawdala ika do ko yere da makale fana bu yere da mani nyanje mimbi tali ke ka do la fo je kulu koroleni kura lu kembe ku nyekra bo nyona ni watina ko ko ndala nga mingo ni ya bela jelela no mai ukajidi momo ejibe kante ma fo ko nga fo do de ya ye ka enquête ke kata ye no te jime ma fo jime bora ka explication ni mo ta do so nyen kono bige abana ta nyego na jabi anga fere bla ka do nyen kono ale ta kala kuru kono na olu do rete kono dimi fra we nyedi mi fra de abana do so min bebe ukanga konguru de ke do so nyen ko la jami jele no mi ukanga ko me konguru be ka do so ni me nyen kala je e be ka rom fa fra rom ma ke permis la yosi ala ka so nyuma nama mi awakado tana ambe foli ambe reporter amba leta la si awakado ambe puma mi nye juma do ambassadeur de l'Union européenne Union européenne oka wala sigede mi mbanga jamana wono e kado ale ko ne baroda sigi ay baroda mi sigi awakado akera mi badla bugo akera ye la josi arek daga rola la si avocado minye apmana me anga jamana bi avocado ani Union Européenne ni yuanche minye transition se ka sabati chuko mi anabi ke transition ma chuko mina wasa ako ko gele ko ni be ya man fami abale obe ga ka fo ko lu ko do mali mandnego la yo su ki ka do ko ma mi vlene ko ye ka do aw mi nye puma de ye la su gele ko ni be ka so ke munye ya fami abale ya tasira do ka ani ka do aw mi nye nyere la ko ma ye puma do fo e ka do aw mi nye fami be nu kuma kanga ko kambi tradition aw ka do wati krengre ni ajra ka fo miye awkado ali mabbe ka risu ka puma minvo ko lu naliya ko nte puma ko lo jole nyo ko mimba to oluni Union Européenne aleni Mali ubusuku ko do nywana chuko mina wode ko nan nasa ako awa miye nyera la ali bi awni Union Européenne ni nyanche miye awkado teria ani bara nya o ko ni awkado osira matige chuko shila awkado lo so lasa ko ni do mbala sa ka bala bo ferela obma awkado barto avocado ovri ale ko ni nimvo ale mi avocado Union Européenne ale kala skide aw nga jamana kono ni sibay ani mbo avocado ndwa ke ka journal kono no e ka Asimu Traoré yusu minye indépendant ya ale pmanna ako angata dugu dola de na fleni bereri ale fleni kado akoro marabolo konnana minye ikado sifun ale ni ikado ka follo le karamogo ayusu ko ni kado kele ko ni wulemeni wati na de barisabula o karamogo ka manyema ale ni sifun ga manyema o ko ni minele beninga datugo di wati na o fasirke ba ko kele ko ni wulemeni nuni nyuanje yere damakele ako minye lo so min fleni bereri na be ko propen mini konna na yusu aflene koro ikado amanyema Moise Gindo aleni sifunga manyema Sumaila Dombo yusu nunu ne koni mine na ningu datuku kalo kle muga ani konondo avril kalo samba fla ani muga ani fla akara kritik la mamu mbe koro oluko ni mve ningu datuku ikado kasubo konna moti marabulo konna na o fasike ba ko ajorona ko baraka buyani mbe ni watina mi nyi kado sigila mo ko ni shebo ko rodibini mbe akoko ni ndala fasike ba pmana ko bereri ikado kafo aleni dugu yoro fla be no be kado kafo jamu fla be no be Gindo ni kasonge ko ni ngofo yusu wele ko ni mbe uninwanje fasike ba ko nundu siginyo mawdo balma mawdo kabini lawale konna
a ko bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn jumɛn nɔfɛ u bi tali kɛ jibondo la n'a bi forage kɔni kofɔ u nana ni gwɛlɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni ŋana ni balawu ye u ni ɲɔgɔn cɛ o patirikɛ kaba ko k'a ma ɲa min kɔ damakasi sɛbɛn kɔni bɔra koro ni ŋana ninnu nɔfɛ Yusu ka kɛ ni mankan min kɔni kɛra o ka sɔrɔ ka cidenw bila ka na ko maa mun nana Yusu ko maramafɛntigiw kɔni de nana ka na u nɔfɛ i ka dɔn dugu kɔni kɔnɔna na Yusu o waati min olu nana i ka dɔn jadimaw bi to ka taa sanga ani waati sigidalamaw yɛrɛ hakili la ko jadimaw kɔni don olu fana ma sɔn cogo si la maa fila mun n'o tɔgɔ fɔra directeur i k'a dɔn k'a fɔ ale ni sifu ka maa ɲɛma ko kɔni u salo ka taa n'u ye i k'a dɔn k'a fɔ Koro Yusu kuma min kɔni fɔra a ma ɲa min kɛ jama fɛnɛ wulilen maa ninnu kɔni kɔ jaja kiritigilamɔw de kun y'u bila ka na olu kɔni ye i k'a dɔn sɛnsɛn ka taa dugutigi fɛ yen jama fɛnɛ murutilen u taara kuma kɔni da dugutigi tulo kan k'a fɔ ko nin bɛ cogo min na nin ye ko an na kun ye ninnu saloli ye ka taa nka jama wulilen bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka an b'a bila danga jumɛn na dugutigi kɔni y'a jira k'a fɔ aw ka ordre de mission bɛ min ko ma sɔrɔ maa ninnu bolo a ko n'o ma sɔrɔ a bolo a ye yan bila joona joona a ka taa a sigi yɔrɔ la bari sabula ni ordre de mission t'a bolo min b'a jira k'a fɔ aw nakun ye karisa a nakun ye nin ye ka sababu kɛ yɛrɛdama kɛlɛ min bɛ senna Yusu a ma ɲa min kɔ ko min ye cidenw kɔni bɔra nin waati in na ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ Koro i k'a dɔn ɲɛmayaso kɔni na ka taa ɲininkali kɛ aw kun ye maaw ci anw ma wa maa mun taara o ciden mun taara o ko la a ma ɲɛɲini k'a faamu bilen koyi u y'olu minɛ k'olu k'a kɔnɔ ko foyi ko min ye ka dɔn nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen ko maa mun n'u y'olu minɛ k'olu datugu ko balawu fɛn bɛ ka wuli nin waati in na k'olu nɔ ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko nin kɛra sababu ye maaw bɔra fan caman fɛ n'u k'u ka dusumakasa kɔni jira min ye ka dɔn lɔgɔlimɛtiri n'o bɛ tali kɛ misala directeur ale n'i ka dɔn sifu ka maa ɲɛma Yusu ninnu minɛlen bɛ nin waati in na a bɛ kiritigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan ni k'u datugu min ye ka dɔn k'a fɔ sigilama caman kumana o ko sigikafɔ de fɛn caman fura ye a ye na fɛn fɔ an ye an bɛ se ka fɛn min faamu o ka maa minɛ ka datugu ka sɔrɔ an tɛ fɛn karamɔgɔ a ko da la a ko ye ko ye ko min n'u tɛna jɛn n'a ye fiyewu cogo si la u bɛ wele fili an ka jamana faamaw ma yɔrɔ ninnu dun bɛ yen bi na u tɔnbu u yɛrɛ mɔ i k'a dɔn k'a fɔ jadimaw bɛ k'u sago kɛ u la n'a fɔra k'an ka kiritigilamɔgɔw fana k'u yɛrɛ sago k'u la k'a ma nɔgɔn koyi o de kama u bɛ fɛɛrɛw kɛ ka wele bila an ka jamana faamaw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka se k'u sen don nin ko in na min ye directeur d'école ye fɛɛrɛ ka se k'a sigi sen kan joona joona ka se k'a bila bari sabula ko nin dugu in yɛrɛ ko ala ni jadimaw sababu lɔgɔlimɛtiri tun tɛ ka taa ye mun kɛn bɛ ka taa i k'a dɔn faratimayɔrɔ la bi n'u bɛ ka kalan kɛ olu bɛ ka u ɲamada maa min fɛ n'o minɛna ka datugu ko nin bɛna ni gɛlɛya kɔni faralen gɛlɛya kɔni kan u b'a ɲini ka jamana faamaw fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ maa mun minɛna ka datugu u ka se k'u bila joona joona cogo min na bɛɛ ni kɛlɛ y'a sigi fo ka se ka k'a fura ye walasa i k'a dɔn jamana in bɛ se ka kolosuma cogo min na jadimaw b'an kan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan a Yusu k'o ye gɛlɛyaba ye nin min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gindolakaw ale n'i ka dɔn kasogolakaw ko ninnu bɛɛ k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na k'a bɛ waatinin bɔ dɛ k'o de kɔni kɛra sababu ye u kɔni ye maa dɔw minɛ ni k'olu datugu sigidamaw kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ ɲini ka wele bila an ka jamana faamaw ma Asimi n'a ka jamaw k'a lajɛ u ka taa nin yɔrɔ in na ni ka ko kɔni jateminɛ fɛn min y'a lɛgɛsɛ a lakika a ka se k'a dɔn sani ko wɛrɛ kana bɔ a ko da la YC indépendant kɔnɔ ne tɛ président fɛ cogo di nin ko ninnu dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ ko bɛɛ ko Asimu n'a ka mɔgɔ n'i ye ko selen ka taa a bila ko fo k'a fɔ ɲɛma ye ni ko bɛɛ sigira ministre bɛ min ministre ye mɔgɔ minnu nommé sigida la yen nɔ ani gouverneur olu bɛ min administration bɛ yɔrɔ bɛɛ wa administration bɛ yɔrɔ bɛɛ ayi a kɛra yɔrɔ jumɛn a ma kɛ Koro wa administration bɛ yɔrɔ bɛɛ wa n'a kɛra Koro Bɛnkara ma kɛ région ye o tɛ Bɛnkara gouverneur wele o kana ka t'i se Asimi de bɛ se ka instruction di o ma sa n ye kibaruya dɔ mɛn ko nin bɛ yen t'a lajɛ a bɛ cogo min na o de don ka jotigi jo ka jotigi gouverneur de fana bɛ Asimu représenter donc ni nin kɛra pour que ko kana taa ɲɛ hali ni Asimu yɛrɛ tɛ ale bɛ se k'a dossier ta a mɛn n'u kɛɲɛna de u bɛ sɔrɔ k'a lase Asimu ma ni kɛɲɛ kɛra duntu la Mudu bɛ kɛ lajɛ ala k'an kunna diya min ye k'a dɔn an bɛ sɛbɛn da n'an bɛ sɛbɛn min da o ye cikan ye cikan k'a dɔn min ye adoption de programmation budgétaire économique 2023-2025 min ye k'a dɔn anw ka sɔrɔ ni sɔrɔ malo sɔrɔ lajɛ si k'a dɔn fɛn min bɛ yen ka waleya ta k'a dɔn min bɛ to olu bɛ se ka sigi cogo ɲɔgɔn kan cogo min na ni ka sigi sen kan
la josi ni ko lado bala mi ye conseil des ministres mi no kera la josi aw kaddo mi ministre de l'économie et des finances Alfousseni Sano e kaddo aw mi ale no gouvernement aw mi kata se premier ministre ma ani e kaddo jamana nyema ere no chef franje fanga ma nyema asum colonel asum goita e kaddo akara nyema ya kono de afako garadu ka brange mun garadu ko kera ambrange do awo asimi ambrange sorry brange do gatte megane ambrange toto la femme le de ngena ambrange do e ko chudi abana brandi la ka ke jamana nyama yawa ayi ni mo gare la ka so chela ti tiga dimma wala sa anoro do ka yele fe la josi mi avocado FMB no avocado adoption de programmation budgétaire économique 2023-2025 là sur o mingera za ibe kavo awa minye nyera la gouvernement avocado ka koda awa minye assemblée nationale ikado otloka minye ko abeka latme chugomi no yanga soro avocado awa minye na flogota trala ananga chesere avocado yen na famu nzama no o wari avocado no bela jele mi avocado obisoro sira munumve lasi avocado ministry ayo bela jele kamare nywanga lasi wode kamarle nywanga za wona nake avocado minye nyerela femimbe avocado fero munumsega tige mimba to jamana soro abseka yogba chugomina ani kado gouvernement re obseka baraka chugomi mimba to avocado nyerela jamana annafloko ani kado asoro bika soro mulu soro chugomina wode konnan nasa ibe ka fo awa mi transition Conseil national de transition kaddo awa mi kuma mi mba assise national de refondation abi talike o siraka o mi o kaddo ni mi vlene ajra ka fo awa mi nyere la dona natawla awa kaddo malika awa kaddo yirwa sira o bini jo kemejo duro ani saba o duro ani saba o bibe samba flani mugani saba fuka tase muga ani duro ma o ba jra ka fo mi awa kaddo anga soro minye wuzugo ni sagaleo lasu avocado biti jo awatan woro na ngambe woro la keme jola samba flani muga ani doro minye una tasra kurabo mimbe wole ko politique budgétaire oba avocado tinyere la obike sowe avocado minye wala mununda wala mi avocado ni a jengera nai yimwa ani kado sedao wori ko nan nasa minye avocado ani anga anter ambaraka nyawa munumbe no fo monetaire international o minye avocado ni mi vlani ibe ka fo awa minye una feretige minye ka wale au jira wala mi avocado no bike sowe mi mato anga soro absaka ke awa soro etugo mi mbe wale ya jamana do olumse ku yere ye mingo nana no tabara ka boy soro munu manake lazi avocado minye nyere la gouvernement ngone ale ajira ka fo avocado ana wulika joke minye awasira do be munu meke avocado an repsika so sigi munu ngam folo wa munu msika danye korofolo nambo lu nyanabo lasi avocado minye oyanga wulu masiri tawaga yoroi ani lakana obi sabati chugo mina obma avocado femme force de défense et sécurité lasi avocado wulu masiri tabao ani kado anga lakana tikilambao lasi avocado minye nyere la mi na folo na do dafe no temena ka boy minye avocado anga awakiri obsika lateme chugomi wa minye ka kobla sena wala sakiri absika kiri mjamana dombu yere ye avocado kiri mintasira la lasi yirwa be do kiri konna na chugomi Allah just no temena ka boy minye avocado nyera la armadenya sira yirwa kato sira fe ani avocado jamana dew olubsika dunga fabsika sabati chugomina no borai lasi avocado minye dona natawla minye anga kalaflu tasrai ani wale werew lasi ikado anadolu sirafe upma avocado no tabana ka boy minye awa yoromunu be no ye awa anga region krowe lasi avocado wale do nata ningolu segere o lasi avocado ni mika sowe mi accord de paix et de réconciliation mi vlane mingera avocado accord d'Alger
o be filɛ la se aw ka dɔ tiɲɛ la min ye aw ka dɔ fana na lajɛ walasa aw ka dɔ fɛn min be no décentralisation ye o be se ka kɛ cogo min min ye sɔrɔ ta sira la o kuma aw ka dɔ ministre o de kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli caman kɛ i n'a fɔ aw ka dɔ min ye a be jabarani na cogo min kunnafonidilaw olu ɲɛkɔrɔ i n'a fɔ n yɛrɛ denkɛni tun be koyi cɛ o kuma n ka bange kɛra taare nin ka ɲi Alex Karam an ye nin de fɔ gouvernement bɛ ka nin sira kura min ta nin ka ɲi ka kɛnɛ dayɛlɛ bɛɛ ye i kana ɲɛfɔli kɛ bamanankan ni tubabukanw na ka kunnafonidilaw ta fa bɛɛ lajɛlen fɛ a kana fɔ ko kuma donn'u da ka fɔ a banna min b'i kun ni kan cɛ minisiri ɲininka a banna o de baara taabolo ye nka n'a y'a bɛɛ kɛ maa dɔw ye cogo dɔ lajosi min ye minisiri ye i ka dɔn kunnafonidilaw kɛlen k'a ɲininka lasi a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ wa min ye a ye kuma dɔw fɔ lasi tiɲɛ la nin bɛ hakilisigi di fasodenw ma an bɛ n'an don n'a ka jama fo n'an danbele u ka nin initiative an b'a fɔ ko c'est salutaire Alassane Diomele fo k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Alassane Diomele min ye ORTM a ɲɛmaa bi an b'a fo bi su in na o ye Masumale Colonel Sadio Kamara barabara o y'o de fɔ dɛ o ka ɲi n'a ta tɛ nin ko ka ɲi nin kɔni nin bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka fɛn caman faamu nanzarakan ni bamanankan a banna ala k'an kunna ja lasi nin sɛbɛn ye a ye nin bɔ aw ka dɔ cikan kɔnɔ Fatumata Fofana nin y'ale ka fasiri lasira ni Yusu ale kumana ni danaya dar'i kan i hakili to i ka sigidalamaw la n'i kɛra marabolo ɲɛmaa ye n'o bɛ maire ko fɔ n'i kɛra cakɛda fɛn fɛn ɲɛmaa ye Yusu i hakili to i ka maaw la n'o bɛ tali kɛ i ka dugumaaw la an bɛ don min na komi bi a falo maire ye k'a bolila ka taa k'a ka dugulamaw to dɛ Yusu ko a kɛn bɛ k'i mago b'o la pewu k'o fili u kɔjala kɔni nka parce que b'a kuma bɛ a ko kɔni dala a ko falo min bɛ bila marabolo kɔnɔna na MPR ka maire min bɛ yen n'u bɛ ka dɔn Mamuru Buwarɛ kɔni ko fɔ ko min bɛ tali kɛ bilala ale yɛrɛ ni ka dɔn yɔrɔ cɛ kilomɛtiri 80 bɔ ɲɔgɔn ko parce que b'a kɔni kumana a ko kɔni dala a ko nin ko nin ye gɛlɛyaba ye bi kabini danaya dara Sogɛli Kokala Mayiga kan wa min ye falokaw ɲɛmaadaw ka maire ka bilen koyi tuma bɛɛ a bɛ Sogɛli kɔ yala la ci ala dana dari ka sigida dɔ de la n ko de y'a problème yɔrɔ ye MPR maire de don ni dana dari ka i bɛ to i ka sigida la c'est vrai i bɛ tɔn dɔ kɔnɔ nka de temps en temps i bɛ se ka na sa mais k'a kɛ i yɛrɛ i tɛ ye falo bila le maire MPR abandonne sa population en plein vol n'a kɛra k'i tɛ ye n'i y'a ka monteur fana ka mu fara ye saw Yusu a ko min y'i k'a dɔn k'a fɔ commune rurale de Falo bibi na i ka dɔn marabolo ɲɛma n'o bɛ monsieur le maire ko fɔ Mamuru Buwarɛ k'a kɔni ye i ka dɔn sigida maaw a ka dugudenw a t'an bɛ k'u to nin waati in na a kɔni mago t'u la an bɛ don min na i n'a fɔ bi dugu 26 bɔ ɲɔgɔn ko o kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka commune kɔnɔna na dugudenw yɛrɛ bɔra kalo tile 7 mai kalo k'a jira k'a fɔ ko maire taara k'u to on battu le pavé dans la journée du 7 mai pour dénoncer l'abandon de l'aide élue Yusu parce que b'a ko jama bɔra ni k'u ka dusuma kasa yira ni taama ko nin ye k'a ta ka ɲɛsin Mamuru Buwarɛ kɔni mɔ ale min ye k'a dɔn k'a fɔ marabolo ɲɛmaa ye n'o bɛ monsieur le maire ko fɔ sigida maaw bɔra ka taama kɔni boloda k'a daminɛ Falo Bamanana ka n'a bila i ka dɔn Falo Barakala Yusu taamakɛlaw kɔni bɔra kumakan kelen de b'u da Yusu min ye monsieur le maire a kɛn bɛ ka wale min ta k'olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'u ma jɛn n'a ye fiyewu a ka fɛɛrɛ kɛ a ka sigi a sigiyɔrɔ walima a ka walan kɔni sɛmɛ Yusu parce que b'a ko Mamuru Buwarɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye kimɛli kɛ bi maire fɛn fɛn tɛmɛna Falo a n'olu ni ɲɔgɔn cɛ wa ko jɔyɔrɔ laban b'a bolo dɛ Mamuru Buwarɛ est considéré comme le dernier des maires Avant d'en accroire certains, le maire actuel de la commune, Mamuru Buwarɛ, est considéré comme le dernier des maires de la collectivité. Que la collectivité n'a jamais connu. Yusu, ni ye kimɛli kɛ bi na i ka dɔn maire ni ɲɔgɔn cɛ. Maire mun n'olu tɛmɛna Falo commune fɛ, Mamuru i ka dɔn Buwarɛ a tɛ t'i jɔ jɔyɔrɔ laban na wa? Bari sabula a ma papaga kɔni kɛ, a kɔni hamina kɔni tɛ i ka dɔn sigida bɛ se ka yiriwa cogo min na. Bari sabula n'a kɛn bɛ ka dugudenw to yen, ka taa k'u to k'a mago b'u la, dugudenw
n'olu kulela lu kan kuleka ka même maa min fɛ ko monsieur le maire i ka jɔyɔrɔ ka bon o ko la dɛ ni dun ye jateminɛ kɛ maa dɔw walew la i k'a dɔn maa tun bɛ se k'i jigi sigi a kan k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa kun don maa min n'a tun bɛ miiri n'a ka sigida ye maa kun don maa min n'a ye wulikajɔ caman kɛ députéya waatiw la a ye kɛsɛraw yɛrɛ i k'a dɔn o jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen fa danaya caman dara kan kabini i k'a dɔn a y'i kamɔmɛrɛya nɔfɛ sigida maaw ko ko nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye olu mɔ ja n'u b'a dɔn u tɛ danaya da kan u fɔr'u jigi kɔ kabini i k'a dɔn Choguel kɔni sugandira wa ale kɔni tɛ ye i k'a dɔn falo bilen a ka fɛn bɛɛ a bɛ nin da i k'a dɔn Choguel kɔni kɔrɔ yan fasikɛba ko maa mun b'a a kɔ n'olu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ addition kɔni na Youssou a ka maa mun bɛ yen olu bɛ se ka baara dɔ kɛ mais olu tɛ se ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ bari sabula sɛbɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se ka sɛbɛn dɔw bɛ yen n'ale yɛrɛ bolo nɔ tɛ i ka dɔn o tɛ se ka baara cogo si la o n'a ɲamana gɛlɛ ni maa min taara ka t'i ka baaraw labɛn n'a fɔra ko maire ta mɛ nin yɔrɔ in na k'a ma na fɔlɔ ko fɔ ale yɛrɛ ka bolo nɔ bila a la Youssou n'a damandaw de kɛra sababu ye sigida maaw sɛbɛkɔrɔ dimina nin waati in na o kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ min ɲini i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona nin n'a ɲɔgɔnna walew i k'a dɔn ni sugandira yɔrɔ min na i k'i banbɔ o yɔrɔ la nka e bi ta kɛ yala yala ye ko danaya dar'e kan i ka dɔn parti ɲɛmaa kan k'o kɛra premier ministre ye e yɛrɛ i ka yɔrɔ bila pewu ka n'i ta kɛ i ka dɔn o kɔrɔ yalali ye k'o y'a damana gɛlɛyaba ye bibi in na k'a kɛn bɛ ka na ni farafarali yɛrɛ dugu kɔnɔna na musojɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnden sigida maaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnden fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na ni yiriwa sigida la kalanko n'i k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya ni baara taabolo ɲuman Youssou k'a kɛn bɛ i ka dɔn k'i mago b'o nin bɛɛ lajɛlen la ni nka i ka dɔn sigida maaw to u kɔjala kan k'i mago b'o la pewu Mamoudou Boiré sigi ka taa koyi an k'a fɔ monsieur le maire k'a ka taa taa maire n'o tɛ nin ma ɲi dɛ an y'a bɔ i ka dɔn sirɛni kɔnɔna na STD bon an ka jamana kɔnɔ fana suivi tɛ kɛ suivi de tɛ kɛ Mali kɔnɔ o de ye problème ba ye fɛn dɔw bɛ sigi sen kan a tɛ lajɛ n bɛ min f'i ɲɛna i tɛ maaw tulo minɛ siɲɛ kelen k'a fɔ k'i bɛ tila k'u tulo minɛ filanan na k'i b'a portiw u sigi i ka sigida danaya de y'i sigi ne ba n'o danaya kelen ma k'a fɔ maa dɔ kɛra fɛn ye k'o ye place dɔ sɔrɔ e b'i ka dugudenw fili n'o tigi taara mɔgɔ ka min faamuya transition ye wagati kunkurun de sa n'o tɛ foyi tɛ o ye kelen filanan ye cɛkɔrɔba dɔ bɛ kuma dɔ fɔ tuma bɛɛ ɲɛna ko n denkɛ i faso minɛ n'i bolo fila ye maa si kana kulonkɛ faso la a ma gban i dala cogo o cogo i bɛ se ka t'i ɲɛma dugu yɔrɔ min i bɛ se ka taa yɔrɔ min na lafiya kɔnɔna i tɛ kunnada yɔrɔ min na o ko y'i faso ye Ala k'an kɛ faso kanuna ye amina rabi Youssou an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la an bɛ tila k'an masaba cogo groupe commerce an bɛ belebele fo nin waati Abdoulaye Mayiga ka Maram Jalo fo ka waleɲuman dɔn an bɛ ɲa Kayiba Jabate k'a fo nin waati in na cɛkɔrɔba ɲuman an ka taa sugu la Lajosi an bɛ sɛbɛn ta le pouce ale kumanen don min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la cɛmɔgɔja ale kumanen don Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele a ko Asimu kan ka aw ka dɔn min ye récréation jɔ ten sa i ka dɔn Asimu Goyita ala de ye aw ka dɔn ale garijɛgɛ jamana ɲɛmaa la bi min ye aw ka dɔn ale de bɛ ka jamana in mara bi nka waleya dɔw bɛ ni damakaro la lase a laban a sɔrɔ n na dugu jɛ anw bolo koyi o ti dɔwɛrɛ ye Lajosi tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maloya ko ba don nin ko in k'an ka jɔ ten sa min ye aw ka dɔn colonel Asimu Goyita ale de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko min filɛ nin ye ale de bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la bi i ka dɔn an ka denmisɛnninw kɛn bɛ ka baara wɛrɛ sɔrɔ koyi baara kura sɔrɔ la wa baara aw ka dɔn maa neni a ma dabila de o tɛ kɔkanmaw ye cɔ bi Mali kɔnɔ ni ko maa neni ani maa dɔya maa bɔrɔndɔ lase aw ka dɔn bi k'a gɛlɛyalen don dɛ min ye aw ka dɔn premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ni Asimu Goyita u ka maaw aw ka dɔn o denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu karimɛ ɲɔgɔn na u karilen tɛ ɲɔgɔn na bolokuru la dɛ u karilen tɛ ɲɔgɔn na aw ka dɔn ɲɔgɔn ni mankanji wɛrɛ la dɛ lase aw ka dɔn k'an bɛ ka réseaux sociaux o de k'u ka kɛlɛbolo ye u kan ka min kɛ dɛ ni min ye ɲɔgɔn burujan walima ni min ye ɲɔgɔn nɛni u kana denmisɛnninw don kaso la bilen k'u ka siniɲɛsigi tiɲɛ u ka wari da u kun n'u ma se k'u sara k'u pini cogo wɛrɛ la n'o tɛ kaso in wari tɛ sa ni denmisɛnnin ye mun kɛ i bɛ mun ta i b'a pini kɛ
voilà sinon kasola ko ingoni avec ça wiye ku ga sini demsanundi vraiment sini sigi be demsanu bolo la josi do ko bembalike ayu pini position wala la note kasola do ingoni aba ubena ke sababu ka an chamanga kaje sisi se la josi ko be gbala re ho la josi ni mi flane mi avocado ni nyamburuja ni ngomi flane avocado ka akobe ka yakuba kozebe e ko kura kuma ikado demsenu ika haklina bula ni ka bara nyini ninga tlaka bara ke ikado do ta ko ni be oluko ninga sira te bara yore la blele lasi avocado tromonyo ni mi mbesoro manini na réseaux sociaux ka kembe koko tabule ye lazi mana biwa minya avocado yelma avocado sugali tanu yelma asimu ndanu ikado kuma fo halno soro faso job madu miye katamafia jira tamafia mi ba jira ka fo be ka demographie re mi fo ni sira amai ne yi datu la kabawaone ka saninga binyala lazi avocado binini ibi buruja lazi avocado bi bo jamana denyala lazi ubetla ke mafuye no temena ka boye ikado alima koroba ko tala minye personnalité ko tala cadre ko tala la si avocado bede be buwa ka do nywana la si avocado nye karamogo yo nye kalande nyo ikado mise ko lawo nse ko lawo la si avocado ibi demvlan ani mo demvlan ikado mamunu ti soro avocado ali sendo de la foka ta nyawli iba soro olu demsenu de be ikado olu be tabali fe jukoro fe mene obi soro fe mine ikado karza buruja karsa borondo karsa avocado allakari lazi ko tle de bora bigoy mi avocado awademzeni do be olu ere konta nyini ka bara wareke ba avocado olu dairi mebe soro nina wala si olu be kame ka ningu ka tabole ko jamana dunti joga ninga afura avocado ko demzenu jamana sinesige na fara o demzenu ngelo lazi olu de takemben ba neni bi olu te bara warala o te akli mi avocado réseaux sociaux kati shoka ma neni ngamu katu shoka la josi o kemme ka do wele do kemme ku yere ke jagwa blogger do kemme ku yere ke jagwa journaliste activiste jagwa journaliste jagwa activiste la si avocado yere la ko nim ko min flane transition mauka nga dangare ningo ina kono ta keme ko ouais gouvernement de se ka fusira dan parce que tamansu mun bebi nu ma freke parce que sinesi dem sonu fana ka nga se ku yere bon na sa parce que sebana ne debe ka fo mi me bi ne be ko fo bu kana ta ka doya o be so na ki doya ba de bi doya ki doya ki munge ko yene ba fo join asebe bara tu la ko join asebe fait réalité tiende réalité te Chemugo Traoré mais réalité te wa réalité do et réseaux sociaux kan d'abord minga manga nyon kuna foni mais mbe jigi souvent nyemo la fero bi se ka sigi singa na ene ningala ta o retire ka bu fensa mais na se si ya de moyen là ou quoi a fait moko be yoro donendo mais tant que abe ko encourager ka fendu ma ko ka sika moko do ya o me ka moko ne o ta dablo mais do ka mine o ka do kasoro ma fa ko ti kaso mais c'est vrai ce sont des jeunes sini sigi buyi abuna ko sini sigi tien fou alors que l'administration est une continuité. Il veut qu'à cliquer là, kaka no beya. Oh ma bawa. Oh mais kaka don redumaro balma bila somo bila. Voilà, il faut faire attention. Na awe ko do kaka bla. Les réseaux sociaux, les archives là, betan chama beto archives là de. Jati ko rocho shila. Shiri mo shini ngena ma ikele chokorba mi msokorba ga fenga ba ko ay wula ka dem so ay wula ka tam sirla. E ka dem sene wati e kuye borno likele. An wele ka chokora ko te kere da ko te siliko puma be ki men taka maune ni pabe ala ka ngono ja oh na ma la jaga fen dem sene sine sigire ba ambulo le pouce il est temps en débarquer ka bon fen fasu na amene sama ka boale kono yusu indicateur jiro ni voile mana ikado ka do fora kala ko kwa no be formation ko fo la ko le nangwa manazara kana ko renforcement des capacités pédagogiques kala kadara kono yusu kerengere ni la mimi taleke sigida worona kayre logol so logol métrique me fla bonyongo pour se ko kala ko se ka family chama soro janguta ka benidien re tabulu monye anika do kala re tabulu monye le syndicat libre des anciens des écoles privées silema yusu ale de ni baran sigi singa kalo klem wan wolofla katabla kalo kle bisabala afrikalo samba fla ni muga ani fla
a kun ye ka se ka lɔgɔli karamɔgɔ 200 bɔ ɲɔgɔn ko k'olu sɛbɛkɔrɔ kala min ye kɛn yɛrɛ ye ɔkɔli karamɔgɔ ye u bɛ se ka lafiya bɔda sɔrɔ cogo min na ni ka kalan ɲuman kɛ lafiya bɛ se ka na cogo min na a baaraw kuncɛ baaraw sigira sen kan sibirido a kɛra i ka dɔ groupe scolaire Cheikh Anta Diop la Sogonin kɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ kalan kunda fasikɛba ko ni kalanbolo ye n'o bɛ formation ko fɔ a ɲɛsinnen bɛ maa mun ni maa mun ma o ye k'a dɔ kalan n'o ye duguma kalan ni camancɛ kalan ani k'a dɔ sanfɛ kalan maaw ye u bɛ se ka caman faamu cogo min na baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman na ani kalan yɛrɛ sinsin cogo la an ka jamana kɔnɔ walasa i k'a dɔn k'a fɔ kalan ɲuman o bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na secrétaire général du bureau de Silema commune Sisi tɔgɔ la Doris Togora ale kɔni kumana a kɔni kumana ni ka ɲɛfɔli caman kɛ ɔ k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ a kuman'u kan fɛn fɛn bɛ lɔgɔli karamɔgɔw kan walasa k'o gɛlɛya kɔni duba f'an k'an sɔnni sigi formation kan Yusu formation i ka dɔn n'o bɛ kalan jolenw ko fɔ o ka se k'a kɛ sanga ani waati lɔgɔli karamɔgɔw kun Yusu ko nafa de ka bon tuma ni tuma k'a to ka kalanbolo sigi sen kan min bɛ taa ka lɔgɔli karamɔgɔw sɛgɛrɛ k'o ka ɲi u kana maa bɔ maa la i kɛra kɛn yɛrɛ ye o i kɛra faso ta ye o bɛɛ lajɛlen n'i bɛ dɔ fara i ka dɔnniya kan tuma bɛɛ kalanbolo i ka dɔn Yusu bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn faamuyali caman bɛ na yɔrɔ maa mun fana b'i lamɛn i bɛ maa mun kala olu fana bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ cogo min na kalan yɛrɛ taabolo ɲuman n'an b'a fɔli ko connaissance o Yusu kan ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ bibi na u k'u sɔnni sigi lɔgɔli karamɔgɔw ka formation kan Doris Togora a kumana o kan a kɔni y'a jira k'a fɔ ni jateminɛ kɛ bibi na ko école privée k'olu b'u seko kɔni na kalan ɲuman bɛ bi u bɛ kalan min kɛ a dɔnniya fana b'u la ko i k'a dɔn k'a fɔ faso ka kalan ma lagosili tɛ nka bɛɛ k'i wasa don i ka baara kɛcogo ɲuman ma walasa maa mun bɛ n'olu bɛ i ka dɔn i ka kalan k'i bolo olu se ka faamuyali caman sɔrɔ cogo min na kalanbolo taara ka maa mun sɛgɛrɛ olu maaw tɔgɔ la i ka dɔn madame Samakɛ Awa Daw fo ka taa se madame Alahaw Safiatou Touré mɔ ninnu sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara nka n'i y'a ta b'a Doris i ka dɔn Togora u y'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn ko nin kalanbolo kɛra sababu ye olu ka se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka baara yɛrɛ taabolo ɲuman na u ka se ka fɛn caman ɲɛdɔn i ka dɔn lɔgɔli yɛrɛ i ka dɔn kalan taabolo ɲuman sabatili la nka k'a kana dan nin dɔrɔn ma dɛ tuma ni tuma u ka to ka kalanbolo sigi sen kan ka bɛn ni waati yɛrɛ taabolo ye ani waati yɛrɛ cogoya ye min bɛ kɛ sababu ye k'olu nafa kosɛbɛ kono tɛ k'u ye tile 4 min kɛ nin formation na a Yusu kan ni sabababa bɛ na kan ni kunkɔrɔtaba bɛ na olu kɔni bolo ko dɔ wɛrɛ t'olu bolo foli kɔ ka ɲɛsin i ka dɔn syndicat libre des enseignants des écoles privées kɔni mɔ ko ale bi ko Ala ka dɔ fara u ka baara kan ko nin ka ɲi kosɛbɛ lɔgɔli karamɔgɔ 200 bɔ ɲɔgɔn ko sigida 6nan na ka kalanbolo k'u kun sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara Doris Togora Yusu k'u y'a fo ni ka waleɲuman dɔn a n'u ka bureau kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen Yusu ko nin de bɛ i ka dɔn k'a fɔ yiriwa sabati bari sabula jamana n'i hakili to i ka kalanko la siniɲɛsigi ɲuman b'i ye dɛ an y'a sama ka bɔ indicateur journaux kɔnɔ Adama Jabate an bɛ foli lase min ye anw ka dugu lujuratɔw ka coordinateur min bɛ Mala Jalo Kati n denmisɛnnin teri don ale de ye min ye dagayɔrɔ a y'o ɲini ye ka tila u bɛ se ka ladonko ɲuman kɛ cogo min lasi ka mɔgɔ ɲini a bɛna mɔgɔ ɲini minnu bɛna formation kɛ lujuratɔ ko ani ka dɔn min ye u bɛ se ka baara minnu boloda lasi ka dɔn bɛɛ bɛ programme na o de ɲɔgɔn tɛ hali an ka jamana kɔnɔ o kɔrɔmasurun ye jumɛn ye kana e filɛ ta dɛ ne e Yusu ko bi ko asalamualeykum Izala maaw b'i ta i tɔgɔ ma nɔrɔ dubalen bɛ ka bɔ maa min ɲɛma u bɛɛ renouveau lamɛn ko kabako a banna maaw do ni donna ka foli kɛ dɔrɔn u b'i ta u tɛgɛ ma a banna dɔw nana plaisir ka émission na o don ne ɲɛji bɔra so dɛ Aisha min nana plaisir ka émission voilà télévision so awɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ko ale y'a fɔ a ba na a ko a ba kana hami ko den minnu ka kɛnɛ Umaru k'olu bɛ se ka jɔyɔrɔ Umaru kɛ sigidala Umaru Segu ka don Umaru de don k'a kana jɔrɔ ale la fiyewu don ne ɲɛji bɔra an bɛ anw yɛrɛ ka alu fo alu Sangare a bɛ alu de bolo i k'a dɔn kalandenya la Ala k'an kun diya an bɛ alu Sangare fo nin waati in na Sangare bugu la Lajosi min ye aw k'a dɔn le guido m'ale ta lasi anw ka danbe ni bɔkolo lasi ye awa min ye a dun bɛ galamala bi dɛ
mun gara tuguni malide chama la jasi avocado wati mina minyi amme ka geleya ko kembe an ka tabule mi avocado appartement do be la jasi avocado appartement munum be ñu jolembe la jasi avocado asabenanti udala ko bar minyi asabenanti udala ko amur de pasi la jasi appartement ñu mondo appartement jole ibe ala kale ko ne fama do ka soye laso akoni jole do mi a équiper do a climatiser le climatiseur B fauteuil B lasi avocado yele nyuma B mi avocado wifi abakono appartement o nyana jagero ya mu nyana jagero o nyana jagero do ge appartement abena ngo appartement shi yorodi mushi yoroko makera lasi nome iba famia lasi ikado awani apartment munum lani kayoro dobe aseila kayoro dobe sotiba lasi avocado minye anga jaram sabu fende tardi de jaja ni ayoroba nungono de lasi ben yoro nunye minye mauko mbuta minye avocado nyerela ikado katamba magodla ko yane selika se mena fosawo sungalo ba biba yaro sungalo o kembe sutura kaloi ikado yani sungalo biba do ko ni avocado minye mamnali chabange ni appartement nuna mi appartement wa kamamle songo avoka mamne kamamle jori aba musodo na be mamne wa kakofo kakofo como me lazi me avocado ni appartement munum blane ikado awa minye wanani ko gata se waduru wa woro minye 24 heures oye location son ça elle ni karo kele location lazi mi avocado sino ka bar ani bar munum be ni avocado chambre de passe bula mobta dlomi avocado ninga tlaka teme avocado ka ko fe lazi avocado ko baru tiere la oluma ngwale do bide bon avocado ko le nu ole akane ganda ko nu yoro ko fele nu ngeme ka patron amno baru la bide jani ma fam ebe ka mongu ne na fosango ala kana mfatu fo ni mado ja ne mna ke flage tanyo ne ja ekoko ko mbe ka kono tu mama godla e mama ko gla la josi awo le clé ni wifi B climatiseur be fieka la si avocado yoro akay ngo sabe mi seraiwa akay ngo foli ka journaliste fen munde kera la si journaliste de e ko ka akay ngo sabe ni ya mangundu ka da sabe la josi mi avocado sungolo chamambe oluko ni mabo sungolo be ba mami mi avocado do be oluko ni mamnelike ni yoro ko fona nasi avocado ni yoro abi mamne nasi avocado min sungolo bana ikado awa mi forja be boga bla nasi jogo be bla sokono ikado awa jogo nyuma be bla sokono jogo be bo ni yoro ko vele min vlari ani go gara la je si avocado minye nyera la chambre pasi allo ya soro minye avocado ko jenu nga yorote appartement nga ko bali ko munumbe ka damne sambi duru fuka ta sambi woro anto interval ko ani ngori anto ko anto kono nende sani la josi olu be ni yoro ko fele num mamne de la si avocado minye nyera la legzo sage uni jonu mbetay minye avocado ambalba muso munumbe minye sam gani fla sam gani woro buto ta minye lera damado nga bitle kele wari sara la si avocado kata lera damado ke bitla ga so labla fo avocado ni awa marché wara soro la tu yeso lazi ikara mi avocado ni appartement do be agirando be ko nyera la ko sungalo ko ni ko lo nguti baralaw ko olu met jamango no ko kele muka ko sungalo banena ko tere ti jofio jera wala ella wani aga sugu kele ade ataka damjilo tay ko kanan wole de ko ichebe ya enne e o fo mo be damjila
lajosi we dam jore ni yoro ko fole min ni jere nga yoro dona matidai appartement mun flene appartement ikado nyera la ko mautado mi jamana akado asengola bawe ni annafolo tigi baw kadri baw ko do be ni yoro nu njo ninga blay wa kakafsa loise goy ibi min sora la ito jogo sor ito jaga sor loise la clé kono me kalo kono di clé ngu a fa chugo minasa et 20 000 francs par jour 1000 près par 30 a wardo 30 000 francs ado rebe wifi uniforme be romna papa ani munu anuka karonymo ni tapimo be yoro jardin bala piscine bala wa a piscine maro hala yele mambo yale fi mala sa ngo tebe de la seba fasir wa ka daga nyefo ne te jode am bo ko do yala an ka tigaw la yosi asoga min fo wani yoro munu vlane mi no asoro mi e bar munu be no lu dale lu do akama olu be empo sara be awkado anga sagale du wusuru nu sara la singa ikado ni yoro ko vole ikado nyera la ko nu ti dorme kele sara jamana e wa ikado bara du mika ka kono bara jume ene mu fera est-ce que bara ila kono ledo bara mi meke bar restaurant nungono o bara o ay restaurant du mun ngero dew o chambre de passe ta dawla abo ambe chambre de passe mi bama ko kaw de daw ay bourse no maw ambe do ngon na le anna mama meya chambre de passe o ya bama ko ka to de o ya abmo ko ka ala ka nguna ja ami ko jamana nyima ganga wuli ka jode kenni na ni ro ko fale munum blani minye awkado to gele ngadama yelma akake o gala ko do baraka ro kele ko kafsa akase ga nafala do jamana kun tugo mina o wari fana jamana bo war fana lobina ka baruka pote sara glo mi mo me glo takata na min ba glan mo ba glan mo ba mi abe mo suko kele akungo kacha yusu ala kan kuna ja sibane ani mo sabana sabana ba le gido minye mahamadu touré ni aleka fasire ambe basri touré fo katla ka maiga fo amu fo ko wala yimondo ni wati na yusu ikado wati kon sebe korokorun lendo fo Ablaye Kulubali ajo amba fo ka waliman do minye transitaire do afla ne bumokura ajo kare sokoma ni sangaina aslos abeka do ka fo jereje kuluba ko fo terisra ni balmasra ni douani sra ka do ni watina atete bugula nyawana ambe u bela jele fo tonde u bela jele fo ko waliman do ka foli ani tonni ka lase baru kolontigi mo ambe baru fo ni watina senu ka baruna ka demaya bela jele fo baru konotigi danti folimina ka folini tonni ta ka lase ni watina fali Kulubali mo abika na meni watina nyarela ambe ana baranyo bela jele fo chichana adama ka folide amo ni watina Korojo Kulubali ambe korojo fo ni wati na barabara danti folimina ka foli ani toninta ka lase isa balomo ni wati na ka foli di Suleiman balomo no yewulanja bugu kawiye ambe foli di umo ni wati na danti folimina ebe nkorogani no ikorage bawa korogani nkorogani nduru satala arajo kledo madumbia yen korogani ne koromso wawulu ne koromso wawulu ale nkorogani ani ambafu badumbia ngoromso wawulu ni nkmana abemne ambafu ka wala nyimondo ka kanumba bela jele fo Mali kono ale ni Mali ko ka fenfe be no bisige ni ganga jemukan lame ninga alaje nyama jaw ame nyama jaw fo ka wala nyimondo an kanumba belebele do ka kanumba kelengele na bela jele fo Mali kono ale ni Mali ko ka anga musokoroba nyimo ante sekanti nyina mi be talike Adam Sisogola amba fo ni watina Madam Traoré ka fo na modo na don ku bela jele fo enen ku wala nyimondo tanti jaba ka foli kunchene ale ana fo awie lamebo ni fleliba ko kambe wati wore inshallah